Azim, aman fulali kɛlaw fo ani an kanubagaw minnu bɛ question poser an kun don o don. Assalamu alaikum ala kama murikɛ. Wa alaikum salam. Ko baasi t'i la. Baasi tɛ n na ala kana baasi kɛ n na. Ami ala kama murikɛ. Hatɛ. Bi an kanubagaw ye question dɔw poser an kun. A ka question fɔlɔ. Ko n'a y'a sɔrɔ n'i bɛ sun na. Est ce que k'a dagalen don i ka to ka ji bɔ i kan. Alhamdulilayi rabbil alamina. Kalanden. N'i ye subahana ɲininkali kɛ. A bilayi. Jaabi subahanali de bɛ d'i ma. Kosɛbɛ. Ala kama murikɛ. Subahana question. Subahana réponse. A tɛ. Ɲininkali ye ɲininkali jumɛn ye? Ko n'i bɛ sun na est ce que a dagalen don i ka to ka ji bɔ i kan. Kalanden. Maliyɛn de bɛ ko dama tɛmɛ. Kosɛbɛ. Nka maliyɛn bɛɛ fɛnɛ tɛ dɛ. A bɛɛ tɛ tiɲɛ na. A bilayi. Ka ji k'i kan. K'i to sun na. Haram. Karamɔgɔ. N b'a d'i ma sisan. O tuma la wala wala ala kama murikɛ ne tɛ maa tɛ nin fɔ an ye. O don ko n bɛ ka bɔ n ko n bɛ taa misiri la. Sɔgɔmada fɛ. Tarawelelakaw fɛ. Karamɔgɔ. I k'a dɔn k'a fɔ u ka dutigi. 10 heures waati. A ye ji kɛli daminɛ a kan. 10 heures. Kabini 10 heures. Fɔ 18 heures. Kalanden. O tuma ale ka sun ye mun sugu ye. 18 heures bɛ taa se yɔrɔ o yɔrɔ kalanden. I k'a dɔn k'a fɔ Tarawele. N'a kun y'a da waga. I bɛ jɛgɛw de pantɔ ye. Karamɔgɔ. Tinɛninw b'a la. Kɔnw b'a la. Kɔnbutiw b'a la. Kalanden. Jɛgɛ suguya bɛɛ bɔra Tarawele da kɔnɔ. O tuma ji cayara farikolo la dɛ. Kalanden. I bɛ ka ji k'i ka waati bɛɛ. Hey. Ko fila don. Bilayi e laban n'i ma kɛ ji la maa ye. I bɛ kɛ ba faro ye. U bɛ kɛ mami wata ye maa t'a fɔ kari dɛ. Kari ma faamu. N ko o don na ne ye nin kibaruya mɛn. An ka sigida la. Siribele la. Muso dɔ tun bɛ yen. A bɛ ka ji de k'a kan. A bɛ ka ji k'a kan. Ko ji cayara muso fari la. An minɛ muso kɛra salati de. Kalanden. N m'a yɛrɛ n y'a kuma mɛn de. A kɛra salati de. An ka bi walanda in bila yan. An ka ɲɔngiri. E ta in bɔra nkalontigɛ la. Nin ye yebali fɔ ye. Tiɲɛ na n y'a mɛn o da de.